Niger, Fransi jamanadenw ni farajɛ jamana wɛrɛw jamanadenw ka bɔli sen na ɲamɛ arabadon sɔgɔma o jirala Fransi sɔrɔsiw fɛ. Côte d'Ivoire jamanatigi kɔrɔ Henri Konan Bédié sara tarata sufɛ. A si tun bɛ san 89 na ka kɛɲɛ ni a ka politiki tɔn ka kunnafoni dɔ ye. Bédié ye fanga ta kabini san 1993 fo ka sɔrɔ ko gɛlɛya ani namarako jalakiw kɛra sababu ye ka gɛn ka bɔ fanga na. Nigeria baarakɛlaw ka tɔnw ye taama kɛ jamana kɔnɔ fan bɛɛ arabadon na walasa k'u ka ɲɛnamaya musakaw jira farafina woroduguyanfan jamana ɲɛmakura Bola Tinubu ka fanga kɔrɔ. Tunisie jamanatigi Kais Saied ye Ahmed Hashimi sigi fanga ɲɛmɔgɔya la. Najla Bouden bɔlen kɔ yen fanga bɔda y'o fɔ a sɔrɔ ko ni sigida ko gɛlɛya min bɛ ka juguya jamana kɔnɔ.